إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اعلموا يا أيها الإخوة المؤمنون أن الله عز وجل نهانا عن إسبال الإزار والصوب واللباس والسراويل عجبا وفقرا وقيلا. قال الله تعالى: ولا تمشي في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. وقد أخبرنا رسولنا صلى الله عليه وسلم أن فعل هذا من أسباب دخول النار. فقد روى أبو هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما أسفل من الكعبين من الإزار ففي النار. ambe ala tan amba ya fadeli amba de menyini ambe anyini ala fiya kan kisi ka banyiro kun toro manan ka bara jugu ni alay jommin kanda mogote soro min bi fili ni alay jommin fana fili mogote soro min be kanda ambe sere ya bato fensite min ka bato e cinya ni ala kelempe wute je nyogonte ala la ambe sharia muhammadu ala ka jondo ala ka cirendo kisini nema baka ana ka dunkewu ana ka shebo ala ku kisini isimin ka chakosobe no temena ka bo ilam ayyuha ikhwatul mu'minun alma mu'minu akado anna allaha ajja wa jalla ko ala masamin ka bo korota lendo ayambali an kana finu jigi alikaba kuru fula duguma fini fufuli kulushiu dolokiu ala yambali chemanu minye cheye ikanu jigi alikaba kuru fula duguma yere bonya kama waso kama yere korta kama alako akana tama dugukolo ka janga ka kabalemba tama ke dugukolo ka alako akano ke innaka lan taqriqa li arda wa lan tablugha al jibala tula ni dangara dugukolo ka chogo alako ete seka dugukolo isoko ni yire korota chogo alaka kulu jamunu be dugu koloka ite seka she ika janya te seka she uluma anka chide ayan kibariya ko minye fini fufuye ki ka fini kateme alikaba kuru fulama ka jigi duguma ko ni mo min boke ko sababu do abido jahannaba tasuma kono. Bukhariya nati kabo Abu Hurairah tabolo kabo ciden bolo ko ciden ko fini o fini nabe alikaba kuru fura duguma ko be tasuma kono. Ni hadisa ko be sahih Bukhari kono fini tigi edebe tasuma kono ni fini jigira alikaba kuru fura duguma. روى أبو داود بسند جيد
أن أبي سيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إجارة المسلم إلى نصف الساق ولا حرج أو ولا جناح فيما بينه وبين الكعبين من زار إيجاره بتر لم ينصر الله إليه. حديثنا أبو داود قنو ni sanadun min ka kene hadisa in bora abu sayyid al-qudri de bolo ako ciden ko alaka ciden alaka taruna kisibaka ako silama ke ika fini akanka ke igelengala chamanje de la silama ke ika fini akanka ke igelengala chamanje de la irwaye dola mumini ce ifini akanka ke igelengala chamanje de la akumme junubu tila na temena gelengala chamanje ni alikaba kuru fulani nyogonche na dara yo oyorola amateme alikaba kuru furama abe alikaba kuru fura kope ciden ko basi tila ola junubu tila ola akake gelengala chamanje la na temena ola akoni be gelengala chamanje na alikaba kuru fura ewa ni nyogonche de abe alikaba kuru fura kope ako junubu tila ola ako meni mogo ni eyi ka fini fufure ka jigide ko yomal qiyamah do ko alati laje ni ko ni fini jigide batara yere bonya kama ka cinyanyoni ki bacinyama ciden ka hadisa batara kure munye batarul haqq ودات تشيدون كان كبروا بطر الحق بطر كوري موني كي باتشياما كاتشيانيوني تشيدن كحديثا فوريه اسهلندو كويكي كفيني بلا اريكابا كورو فرا كوفي اي اجيغي ودغوما كي باتشيدن كحديثا يما التي لا قيامه يوم القيامه دو التي لا جي ونانا ابي سيد الخدري كحديثا balmaw ala masam min kabba qortaleno mugo fini bejigi ale kaba kuru fura duguma yawmal qiyamah do alati lajeni hinna lajeli wa qad arwa al-bukhari wa muslim an abi hurairah radiyallahu anhu qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yanzuru allah yawm al-qiyamati ila man jara ijarahu batara Bukhari Muslim ya nati abi hurata ka hadisalo ko alaka ciden ko alate lajeli ke katamu goma yomal qiyamah do ati lajeni nema lajeli de alate lajeli ke katamu goma yomal qiyamah do ni nema lajeli e mugominya aka fini jigi alikaba kuru fura duguma yere bonya kama ani tinyanyo ni kama wala ti laje ni nema lajeli والنبي سيد القدري حديثنا أنا وان ابن عمر فقد أروى البخاري ومسلم أن ابن عمر رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من جر صوبه قيلا لم ينصر الله إليه يوم القيامة من يني حديث البخاري مسلم كنو Abdullah ibn Umar ka di salaka je kabu fulama ako ciden ko ni mogon min yi ka fini jigi alikaba kuru fula duguma yere bonya kama yere janga kama ko yomal qiyamah do ko alati laje faqala Abu Bakar ya Rasulullah inna ijari yastariqi illa an ata'ahadahu فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم إنك لست ممن يفعله خيالا ni hadisa min be Bukhari Muslim kono tumami Abu Sa'id al-Khudri ciden yen ni fo koni mugo ni fini jigi alikaba kuru fura duguma yere bonya kama yomal kama don alati laje Abubakar Siddiq ko cide
a ko ne ka fini bɛ jigina yɛrɛ ye dɛ ne ka fini ka jigina yɛrɛ ye o bɛ ne ka fini la dɛ a ye Abubakar ka kuma fɔcogo lajɛ a bɛ jigina yɛrɛ ye yastarqi ale ma dabɔ a kama dɛ ale ka fini bɛ hakɛ de la mais wagatiw dɔw la fini bɛ yuguba ka foni a bɛ jigina yɛrɛ ye wagatiw dɔw la mais o n'a ta bɛn n bɛ janto a la dɛ ni ne ta jigina dɔrɔn b'a saga nɔ la Abubakar ye nin fɔ ciden ye ciden ko Abubakar a ko e tɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min y'a ka fini jigin yɛrɛ bonya kama e tɛ o mɔgɔ ye balima minnu b'u ka finiw jigin ali kabakuru fura duguma n'u b'a fɔ ko olu ma kɛ yɛrɛ bonya kama ko parce que Abubakar Siddiq ko a ko ale ka fini bɛ jigin ko ciden ko ale ma kɛ yɛrɛ bonya kama ko ale fana dɔw b'u ta jigin k'olu ma kɛ yɛrɛ bonya kama k'u b'u ka delila kɛ ni hadisa Abubakar ka kuma ye an b'a fɔ Abubakar ta a ma dabɔ a kama de a ko a bɛ jigina yɛrɛ de e y'i ta dabɔ a kama de i y'a kala a kama de i ye a sa de fini janyala fini ja i y'a sa kama de e y'a kala a kama de e na Abubakar tɛ kelen ye de Abubakar ta tun bɛ hakɛ de la a bɛ jigina yɛrɛ na a b'a janto a la n'a jigina a b'a saga nɔ la e n'o tɛ kelen ye de e y'i ta dabɔ a kama de kelen fulana ciden ye seereya kɛ Abubakar ye ko min ta kɛ yɛrɛ bonya kama ciden ye seereya kɛ e ye wa o seereya ɲɔgɔnna tɛ bolo seereya min kɛra Abubakar ye e min ta kɛ yɛrɛ bonya kama ciden ye o seereya ɲɔgɔnna kɛ e ye wa o ma k'i ye i kan'i fini jigi a bila arikabakuru fura kɔfɛ e ko e ma kɛ yɛrɛ bonya kama an ko yɛrɛ bonya ye mun ye batarul haqqi yɛrɛ bonya ye de e yɛrɛ ye tiɲa ye i bɛ tiɲa dɔn i ye tiɲa ɲɔni i ma sɔn ka kɛ yɛrɛ bonya ye o de n'a fɔra ye kabako ciden ko fini ka birari kabakuru fura kɔfɛ e y'o dɔ kaba e y'o hadisaw ye kaba o fɔra e kaba hari bin e y'a dabɔ a kama e y'i ka fini jigin ciden ye tiɲa min f'u ye e banna ko min na yɛrɛ bonya t'o bɔ o de ye yɛrɛ bonya ye ni yɛrɛ bonya t'i la ciden ko i k'a bila yɔrɔ min a bila ye n'i y'a ye jiginna y'i yɛrɛ bonya de i banna tiɲa in de ma yɛrɛ bonya si tɛ banbantiya bɔ ka ba tiɲa ma yɛrɛ bonya si t'o bɔ minnu b'u ta delila kɛ Abubakar ka hadisa in ye a ye bɔ aw ka hakili la de aw ta ye yɛrɛ bonya de Abubakar ma dabɔ a kama et puis Abubakar hakili tun b'a ta la n'a jiginna a b'a yɛlɛ e y'i ta dabɔ a kama de et puis e ta fufulen d'i nɔfɛ de i t'a kɛ ka segin kɔfɛ yɛrɛ et puis ciden ye seereya kɛ Abubakar o seereya ɲɔgɔnna ma kɛ e awa junubu yafa sababu caman bɛ Abubakar bolo o tɛ e bolo a fɔra Abubakar ya ko a bɛ arijanna kaba o fɔra ye wa sira Ala ɲɛ i ka fini bilali kaba kuru fula kɔfɛ وعن أبي سيد الخدري أو أن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من جر ثوبه خيلاء لم ينظر الله إليه يوم القيامة فقالت سلمة فكيف تسنى النساء بجيولهن قال يرقين الشبرة قالت إجا تنكسف أقدامهن قال فيرقينه جراء لا يجدنا رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح حديث ورنا أنا أبو داود كنا الترمذي عبد الله بن عمر كحديثه أقول تيدنكو ni mɔgɔ yi ni ka fini jigi alikaba kuru fura duguma yɛrɛ bonya kama ala t'i lajɛ ni nɛɛma lajɛli ye qiyama don Salimata ciden ka furumuso dɔ a ko ciden musow b'u ka tafe bolo kɛ cogo di sa parce que ale ɲana cɛw ni musow bɛɛ de kɔ dɔ a ko musow b'u ka tafe bolo kɛ cogo di sa ciden ko ayi n ye fini fufuli min fɔ musow sen t'o la o nkan bɛ cɛw de ma aw musow
aw ka finu fufa yere nofe ni sibrinya kele aw ka funu fufa yere nofe ni sibrinya kele o de be ke sababu aw sen faraw yella wura de aka sen faraw be sutura wute bo a seba muso ni anka muso ka janyogon masa nin kele salimata ko nin te muso bo ako cide ija tan kasi faqdamuhunna ako ni muso yo ke cide usem faru be bo kene made sibrinya kele fufule ka doga made na nyanka fini muso yo ka fini fufu sibrinya kele de o ka sem faru be bo kene made aw cide ko fayurqina jiraa aw aqwa muso aw ka fini fufu aw yere nefo nongo kele aw muso ka aka fini fufu aw nofe nongo kele akana fen faroka de aw fana ta danka ke ifini muso afini ka fufa nofe nongo kele aw fana ta danka ke oye akana fen faroka donc ni ya yiranna ka fini jiga ale kaba kuru fura duguma balele min nanala muso sentola men balima illa marahim rabbi anta kera kontere fo ala hinana muso kelen kelen munuma fo ala hinana je kelen kelen mununa sino anta kera kontere muso ka finu panna ubu gelengala u chamancela har do ka hijabu be gelengala chamancela do ka hijabu be alikaba kurufura kofe muso waye kontere cede tanka ke cede ta wode kanka ke oye cewu taw fufura illa marhim rabbi cewu de tabe fufu no fe bi muso ta panendo fo ala hinana muso nyuma kelen kelen munuma muso chaman ta panendo eta kanka fufi no fe de muso nongo kele ce ta fufura fo ala hinana ce kelen kelen munuma ifini fufu lendo aw tanka kanka ke aka gelengala chamance de la no make aka ke alikaba kuru fura kofe awon balimaw har bi munon ba fo ko ale ma ke yere bonya kama ko ciden ko ni mo mi ni ka fini fufu yere bonya kama de ko odebe tasumala ko ala to de laje ayi hadisa na chogo ya fula de la chogo ya folo abu hurata ka hadisa bukhari muslim bukhari kono ma asfala min alikabayn fa fi an-nar hingo fembe alikaba kuru fura duguma o be tasuma kono ani hadisa min nana abu sayyid al-qudri ka hadisa kono ma kana asfala min alikabayn fa huwa fi an-nar fini nabi alikaba kuru fura duguma ibe tasuma la hari ni e fana ma kene yere bonya ibe tasuma kono yere bonya ma fara ni hadisa kaw abu hurata ka hadisa yere bonya kuma faro kaw ciden ko de doro nimbe alikaba kuru fura duguma abe tasuma kono iya keni yere bonya o ima keni yere bonya ni hadisa ina ibe tasuma kono iya haramuke iya junubu bake ni mogo men ya ke yere bonya junubu saba ube nani be etala junubu saba وبنا أبو جارك حديثا بارك الله لي ولكم في القرآن الحكيم ونافاني وإياكم بما فيه من الذكر الحكيم أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل جنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد وقد روى مسلم أن أبي ذر رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاثة لا ينظر الله إليهم يوم القيامة ولا يكلمهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم قال فقراها الرسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاث مرارا قال أبو جار قاب وقشر
من هم يا رسول الله؟ قال المسبل إجاره قيلا والمنان والمنفق والحالف المنفق سلعته والمنفق سلعته بالحلف الكاذب. أبو جاري كوكو تشيدين كو مغصبا كو يوم القيامة دو ألا تولجني نيما لجليه ألا تو كما نغنيا نيما كما نغنيا ألا تو سنيا كوبو كجنوبو ما فناتو كجنوبو يا فويه لا جابا بو يا قيامة كنكا لا جابا من دمينندو. أبو جارو كو تشيدين ينين فوق سنيا سبا أبي ساقي ساقاك أبو جارو كو تشيدين ما أكو نونم بونونا وپردلا نمو سبا يجوني أكو المسبين ميمبا كفني جيغاري كابا كرو فرادوما نا تشوغو دولا المسبل إجاره كيالا ميمبا كفني جيغي alikaba kuru fura duguma yere bonya kama walmannan ani kunna dalikela naye nyuma ya minke mugo minye doro abafo abi kunna da oye mugo fulana mugo sabana mimbe aka ferefe mina aba nafaqatini galon kalile aye minsa aye minta wakele abe kali ko wallahi nyata wakele ni keme fulade mimba ka ferefe nafaqatini galon kalile ciden ko nim mugo saba ala tu lajje yomal qiyamah doni hinna lajjeliye ala tu kuma nyogonyani hinna kuma nyogonyay ala tu seniya kubuka junubuma larja babu ye mimbu ladimi wala ni mugo menye aka fini jigali kara alikaba kuru fura duguma nin junubu nani nin janga kata nani de betala ni mugo menye keni yere bonya de nin janga kata nani de betala donc a donna sa fini koni jiginale kaba kuru fura duguma akera na make hari ni yere bonyayo ibetta suma kono ni ya keni yere bonyaye lilla ni la jabanani ni janga kata nani bi yaqiyama kenaka min ta kera ni yere bonyade balma arwan nasai bi sanadin sahihi annabi hurairah radiyallahu anhu قال قال الرسول الله صلى الله عليه وسلم بينما رجل ممن كان قبلكم يمشي في حلة له متعجبة به نفسه إجي قصف الله به الأرض وهو يتزلجل فيه إلى يوم القيامة أمبالي من كفيني جيغالي كابا كروف ردوما كو جوغو بلا بلا با mogo fana ye tilonke kena ye bi antilela mutajate foye junubu bele bele bakka bayra junubu kabbo ko sobe ni hadisa fana ciden ko mogo do akom mogo do temene awnye ceedo ceeyimbe mogo de la munun temene awnye bari sallankaw ceey dondola bake katama compile do de tumba kanna abake ka kamalen bantama akabara yerela akabalen ba yerela abe kamalen bantama abe kaba yerela ka to la durala dugu kolo jigina ciden ko hari cisa afoko kata qiyama dongodo abe jigi dugu kolo kon abe jigi dugu kolo kono kata fo qiyama fa huwa yatazalzalu fihi la yawm al-qiyamah ako ceyin bake kallama ga dugukolo kono kata ka jigi kata hari bi fo kata qiyama abe jigiri la kata aya yere kuroshi silamaw aya yere kuroshi mu'minu aka cide nya min fawye ode kanyi akanyi ema akanyi ka finima har Umar ibn Khattab sogole adale mogo bake kanafo kamalendo nana Umaru fo abe jolila kamare nyo Umaru fo ka Umaru tanu kamare mboto Umaru ya amnyeta ka kamare lajete fini fufule akwa ya wole ako kamale ako ika fini korota ika bilari ka bakuru fura duguma
wode heray ema wode senalen do ka fini nyerema yedo senalen do ka fini nyerema nyama chama ni nogo chaman be ni ka fini be ka ba kuru fura ko fa to taw me foy mangele hadama do mabbi ka pantalon tige o ka gelu ma de ka basabila de ka ba kuru fura ko fe o ka gele hadama do mabbi de ciden ka kuma de wa ube basade ciden ka kuma de wa ube jini pantalo de ciden ka kuma de ube ka pantalo nyuma min fulen ni ya tiga ye pantalo cinya ciden ka kuma de ube mo ka foli de ce au ko ni be fini cinya de nim basa nyuma ya cinya do be basa fufu ninde kama nim pantalo nyuma ya cinya ka pantalo tige ciden ka kuma labbato de wa ube nin kuma foli be sira wulude ambe ala delala ka hakkal yumande silamawma balmo silaman nimbe ala soso ka ala soso fonato silamaw cela abe min yini abe min fe ate sorode na ba fe aw ka korota dugu koloka aka fanga soro dugu koloka aka sheba ya soro dugu koloka na ba fe dugu koloka firu uka sirawunye ayeso ala tama ka so aka cidentama mais aw maso ala tama aw maso aka ciden tama aw ko jiya dun ko ka so aw tama o be se kanya o ka gele koy be mbali ma hari be demer fitini munum be silamaw ka ani silama jamanaw demer fitini munum bola fe ngore taw munun tugura ciden ko katugu qur'ana ka kutuga ciden ko ulude no de koy hari bi hera fitini min be silamaw ka bonya fitini mun be silamaw ka korta fitini mun be silamaw ka fe ngorte koy tawhidi mo ni sunna bato ba ko dedo wode deme fitini be silamaw ka ni tawhidi mo ni munum bakke ka tugu ciden ka sunna ko nuulu te silamaw cela dongo do balmon atenya de hari bi ala kan jogo nye ala ka ke an ka tugu qur'ana ko an ka tugu ciden ka sunna ko sallallahu alaihi wa sallam rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab اللهم اجعل الاسلام والمسلمين واجل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين برحمتك يا ارحم الراحمين واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين